الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ماما اندري كروبرا بونا فلان كروبرا بلاي كويني سوما كورباشي تيلا بمانا اندري كروبرا بلاي كو نيند سوبو كو سانغان كاندو بالا مبيفو نفنا بيفو كروبرا كان يجاوب كان جابي كروبرا كان زان وماشوم اماشوم تي ابدا اجينا ابو اجينا كو انغان كاندو بالا comme les y'a le tafou, il faut y canter tafou. Ah, au dehors. Il dit non, ouais, bon, là, bon, il est sous, ouais, comme on regarde. Oh, je veux ça. On vous a la vache. Ah, bah non, Nicolas passe au cahier. Oh, alhamdoulilah. Au dehors. On va faire comme tu dis. Bachitana. What do you dis? What do you say? Ah. Jamana koni, amna ko ne mo chale dunka. Ambiala fo nan ni ka kene kaba lay balo bi soro aywa o fe mbaye makrobo hakli mako ko ma munti wara do wala bi songa mena kuwi oche ibado wara bi kasara la se mokoma bon na bi kasara la se mokoma ni mo min ta don iba mina kude ma ko bina vosa ka aklunga mine ya fam able kodo be no ni ita doni ba klunga mine kodo manga klunga mine kwanga sebe kwanga mine ni sebe namu ka abmine kanye wasa kasara kana bwala ayo ya fam misali e ba do ko kurami cheneke ni klunga ka kurana ma shi klunga anga na fu ko hal tasma tasma fana bi mo jeni mo jeni oni klunga ko la bi jeni ge e bi bara do la ni ye bara en don dan do mine abi se ga cheni o mune ta se mine ko ni a fokun yo de hakila ni bi komuna namu ikan ka se be mine na kuma do ko do malia o ba to mo ba mine chugo do la ble ni ti ko don ebi amene chugo do la munti se ya mine chugo misalanga bare kuma yi namu yoro mo manga kuma ga kuma la de asika tola kuma ni kuma fora o ya foleni ayo ya fam o nga mo minti kuma don abutulunga nay o klunga na wata ke mun kada abu foye amba ko jeni muye ko ni nyine chokoro ba e kulumu sige ferela ko ni je kuma den kumboro bo wili garabasal o tiable benisranya fendo Allah akbar benisranya fendo benisina bogado jakuma bi si nyina la parce que jakuma fana balo e nyina di iba don ga foku mo bi sira femunye no sira nam uma istendi ka ko fon femina hal ni ekle no ga ka nyabi chen bulo Allah akbar sabule ka fero bi chen o mo mi sila fana nam no o mana balika sima abule bi chuga folom no bi bulo Allah akbar o hakila kuma nyode o ko nyina chokoroba ko ni kulu musigi ferela ko ni jekuma dembora wuli gaba u garba ga wuli sablo bisra ble Allah akbar bisra ne ko fo mo bisra femu ya ble ni o yeti chugo la ble kabako logo beni se na bagado afamuna nyina ma era o ya ble Allah akbar ayo bismillah ayo be jumaye sikatola kalo klem ka ani shekin do october kalo samba fla ni mugani fla o fasri bo o seben ka fasri ga fokuno fasri kelembe onani amna la je frete folo mi kasega kuma wodo fo mo koye namu wasa mo kasega family sura ko do la blay tubarakallah amba damne ne gafe mu togo le républicain mum le ba kono so modana de républicain kuma ne no ko shara ko buna kunka nyogon dando kunganga ke wasa ka sugandili do ke o nyogon dan hukumu kondana ko bokera kalama ka fodo ka kimeli sebon no e diplôme ye kulu masoro ladria konable lakbar o ko gafu na la sécurité la mono ye progrès en zéro vola ni ma diplôme solo sera jelen fe no sera sharat kala mo bulo yo ablay donc o tigi yore u yore do ko la agelera e mo to ira yoro fo shara ko justice buga konguru kenega ablay ayo nda ko rakuma akuma gacha ko
kɔfɛ sariya suba gafe kunfɔlɔ min bɔra n'o ye avant projet de la constitution ye a bila ko sariya kiiritigɛla minnu ye magistrat u ka lafasa tɔn olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko yɛlɛma dɔw donnen don a kɔnɔ min bɛ wele ko état de droit n'o ye jamana ye sariya bi matarafa jamana min kɔnɔ baara ko bɛ ɲɛnabɔ ni sariya ye jamana min kɔnɔ a bila ko an bɛ kisa min na ko ni a tora nin cogo la k'an bɛ ka segin an kɔ o kɔfɛ a yira k'a fɔ ko camancɛ kalanso bunakun kan i b'a ye k'a fɔ ko kalanso 500 jate ko a t'u bɔ dɔɔni nka ko a n'o man ca ko olu kɔni jateminɛna k'a fɔ kɛnyɛrɛ kalanso don minnu ni kalan t'a la ka k'u kɔnɔ walima n'u ka sɛbɛnw man ɲi k'u jatera o sɛbɛn o kisa 2 de kɔnɔ a bila dan polisiw kɛli ni sapɛrifɛnw kɛli sɔrɔsi ye o ko colonel Assimi Goïta ye a sariya sɛmɛntiya n'o ye ka promulguer kuma banna fɔra banna maintenant problème kelen bɛ dɛ ministre de la sécurité et de la protection civile o fana kan ka tunu n'u bɛɛ kɛra soldat u bɛ taa ministre de la défense lajɛ fɛn bɛ la kɔlɔlɔ de le ministre de la protection civile là et la sécurité c'est parce qu'il y avait la police et les sapeurs-pompiers et nous les kɛra soldat ye u b'o dɔn ministre de la défense bolo ale bɛ to yen n'a ma sariya ko hakilina don hakilila kan ka a jate bɛ minɛ a jate kan ka minɛ ayiwa awɔ les échos ala sɛmɛntiya k'a fɔ ko an bɛ mago ɲɛ fɛn minnu san an ka suguw kɔnɔ walima butigiw la a bila ko yala mɔgɔw b'u da waati min ni a man ka dun o kɔfɛ n'o ye dati ye de sarati mun dira ma wala saratika mun dira o k'a kan ka dun o kɔnɔ a man ka dun o kɔfɛ o ko yala ko mɔgɔw bɛ waati jateminɛ wa tuma dɔw la a tɛ jateminɛ dɛ tuma dɔw la maa mun tɛ se kalan na o b'o jate a bɛ jate anw de fɛ sinon tɔw kɔni ta ja ala k'o kisi dɔn kuma ka ca min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ yuguyugu dɔnka filɛ a dɔnka filɛ voilà a tɔgɔ ye fana dɔnka filɛ yuguyugu ko ale fana kɛ bɛ Bamakɔ don fini ye bi sabula ko maa caman bɛ ka girin ka ɲɛsin a ma an waati min ko sisan a bila yuguyugu i b'o kɔrɔ dɔn wa i t'o kɔrɔ dɔn dɛ k'a ta k'a lamaga fɔlɔ voilà comme ale tɔrɔlen don i b'a i bolo da kɔrɔ k'a sɛbɛn k'a lajɛ o de ka yuguyugu ka i ka ɲuman suga o ka ɲuman suga o de tɔrɔtɔ yuguyugu a yuguyugu k'i ɲɛna tɔmɔ voilà yuguyugu i ka ɲɛna tɔmɔ maintenant n'i y'a don donc an filɛ n'a ɲɛna wa ɲɛna i bɛ taa an bɛ sɔrɔ ka bɛn a la voilà l'indicateur de niveau ko kalanso minnu ni a yira k'a fɔ k'u tɛ sariya kɔnɔ ni yamaruya sɛbɛn t'u bolo ka kalan di walima kalanso dɔw bɛ yen nɔ ni u datugulen n'u ti baara la a bila nana k'u ka ca kosɛbɛ lise kunda ani baara ni baaradege kalanso kunda kɛnyɛrɛyew ka bolo kan a bila nana o ko a kɔni ka se 400 ye o jateminɛ na an ka kalanko ɲɛmɔgɔw fɛ o kɔfɛ sa ko coronavirus bana kɛlɛli siratigɛ la ko a ka ca ni boloci fura 300 jate o ko sini wa jamanaw ka dɛmɛ ka lase an ma togodala musow ka don o ta ko 26 na a bila ko a ɲɛnamayara kunungo banaba kulukoro region la Ntabakoro o ko so min bɛ wele ko logement sociaux 2,774 o ko olu kɔni dilen ko k'u datugulen don wa ko u lasɔrɔli fana man nɔgɔn yɔrɔso o ko mugujugu pɛrɛnda dɔ pɛrɛnna ni mɔgɔw ye nɔ o ko mɔgɔ kelen ni tora ko da fɛ mɔgɔ 3 olu joginna ko miyangaw kelen no ka ɲɔgɔn kunbɛ dɔ boloda Bamakɔ yan n'a ye wele ko Mamala ko kalo tile 4 ka se tile 6 ma novembre kalo nata in ko bɛna ɲɔgɔn kunbɛ dɔ boloda Bamakɔ yan ka ɲɛfɔliw kɛ u ka lahala dɔw kan a landan l'indépendant ko kimɛli sɛbɛn minnu yira k'a fɔ k'u ma sɔrɔ sariya kɔnɔ sariya kiiritigɛlaw ka ɲɔgɔn dan dɔ hukumu kɔnɔna la n'o ye sugandili ɲɔgɔn dan dɔ ye o ko a bɛ se 731 jate ma minnu 7 o bɛ ma sɔrɔ Alahu akibaru ani 31 nin bɛ diplôme mun sɔrɔ y'u la a Mali faso ba nin t'a bɛɛ yɛrɛ bilen a bɛ n'a fɔ minnu taara u ka sɛbɛnw bila de aw ko de kɛ nin bɛ ko concours kɛ nin nin bɛ yɛrɛ la faso Mali ba ayiwa d'accord kuma ka ca
Ano donga haka la fasal tombe wule ku man urachi watch mulu yi dantigele sevendo bo la kana gusra ka mbina ka ni gaw konnana yira ka foko ga cementia ka foko ma sidra mo keme chama kulu fara oku matan chama fana be no ma batan chama fana be no minum bodu sigoro la ka damne marsikal la ka si utukalo ma aka jamana yoro ko fole no na blay korwar keleje binan ni woro la halo strategela maître Kasim Tapoya cementia ka foko sharako buna kunka ko sorna don dob seke wasa ka sika ko noya wado shina bo ye muso ka gele abai o mi muso chama se ko sobe cancer o yira saka foko kumaba o indépendant mo ne ale ko ne sera ka nyongo soro ka kila fone fale ndoke banen kuma la ngale sera ka bo ikumbo jila atala o akema ka sira do di aku stratégie kan ablay o menti dala même day menti klay le sphinx asemeja ka fo nyongo kuma bam mi Dakar sa na wole ko FOGK 2022 o ko saidi ni ale mali teriye ko tasi black kerengren kada ka nyishi ama yoro ko folena ka ala ba hinana ibeka to fangala o ko ana jewye kenyere chakeda chaman datu wala ka do black gela kuno chugumina o sphinx mo bolo no do kalama ayu o mira fana talike pulsu ni saperu kelimi keleflan ye surasuye nam ku yala sigidara mo sendo ni o kala kanangula no ye pulsu territoriali o ko ni o ko banewa nam ni gan tombe kayini bamako nyonche mamu humtu asratika inno able ko tege dara ma ko folen nuka okay mali de jordi bi faso ala cementia ka foko gelami be chageda mewlo ko elta mali sa semosi ni akabara kala koron nyonche o senu boy o ko abla ko kuma chial ndu kusube o ka sawu ke ko akoka nganyina bo chugomina ni o ye rédaction de la procédure judiciaire o ko nakasale no 600 cour d'appel la Bamako ya no tala kasega bo no la ya ye ko char ko mamuna chinya dama fu o chen no tan chen fora ko mado kelab jiso daba jawara ko alay hakila di sharia sumba gafi folenga alay ko aye nyafoli chama ke munu majira ka fo kuma sigida chama mala yele makanga do mununa abse ka fo parce que atete wati atete sumba ko mun kale de oke donc aba forol aba ka forola wa ko madame Boire Félix Sugo ale a nyine ka fo fiembo daka di ama aka kasula doina abi bolé o ko ako nakasale no ka so ke ko nyine la nyine kra ka fo se fo wori million kemen duru kasara abla nan ko ko balale no ko de ude tongro folo o tabolo wa anaka no tablo ayo jagada mi be wule ko global equipment et service ni ulubi kele choka ministre su ka uluka makunya minu lasiuma o ko ukunganga nyakili warno sala sifo wori million kemeswani bidur jatenga ko proctora akula o ko wori masala u faible mira fana talike musaka mi ni akanga sala ni critique sa no ye exécution de grossi o ko worbo ngoni balaka ko wajibi ya chugo dola ka ke fanga sugo doy aujourd'hui mali boleno fana do kala ma ablay kaba ko fa dunya naka ko baw ko kelia o kra sawo kelia mani de o mande ko min kon nana o ko mawro mamo ero mawli krenya ko mamari bugu abla nan ko ma do be no min to ko Mustafa Bakayoko o ko alaikum sigara musula ka foko abeka dende krefe ne chewre o ko asigara la de sigadro ko afna yi muslimina ka afa abla ni fal juguma de ko ka atige abla hawle wala puti asrani ma décapité est-ce que asrani ma lay hal wona defom ngila la de ngila ali bay kliya jugi mero jere est-ce que ndo kilable nemi rayni ni ma do no hakli bi ñofi sigatola note nebi to afo kuma be furu kuna furu masenima nawte bien la ay ngom bla nakilla ayta ay faranyo kona wode ka usakula note amaga chini sa ajugo e baba shibe kasol do mga mo isa fo ako falato akala de agalera
ko Modou Babou fana do kurun da filan ma wolon filan yenno jila ko ma kilini turu ko da fe Ablay o shibana chegenena ko mulu batiki do ko muli yak adese o kasara ko ni sera prendre kama sabula ko ni tura ko da fe o kofe mulu kasara wala mingra sugunungo sera la yira no ka foko sina tamala do mi shibi sambi sawanduru jatela Ablay ko ale ko ni furebe ay kasara soro ko a fure koni be hôpital du Mali hôpital Gabriel Touré awo hôpital Gabriel Touré fure mala yoro la wati nuna asomo do ne te folo o ko feza mi ra fanam talike ba ko ni siguche ko bingani ke lo bina mo ko tamawul do ka kar duru ko taranu bulu fe chamanye nafulu mafew ana fota sifa wori yere fana million mo kan jate ma Ablay amba kuncheni Mali tribune me femme me wele ko Coca-Cola ko o be kan na Mali la Ablay mi ra fana talike sifa wori milliard mo kan ko do est-ce que o le fora ala jede il s'en va abika ta s'en va de ce abika ta ka bon voilà gafi na ko fe ya fo amma wati soro kala je kanya voilà s'en va parce que ne nyefla ga ni kana ne wati soro kanya nyefla kan ko voilà abina ko bina ta ka bo Malla o ko fe mi ra fana talike worbo nka fara nyonga kuluba no api BFU o ko se fo wore milliard keme flako kuma do be no mi malaka mu bangi do kono o ku koni jigisigi kuma di Ablandan ni ka kuma galontiya nga fo ku jigisigi kuma di o nga uma kuma galontiya wa uma a cementia fana ote aywa anda to ta so ngoden amba to ta so ni côté kon wati rasulunya ka ba mba fe ko mu fo dron ambe Bamako Bambanyare 28 octobre 1967 asro Modibo est révolution créée oui coup d'état que comme un courant la Modibo ba donc si ça connaît ko ba fait que tien ko révolution donc mo de ko ou le Modibo ko va suivre soutien donc mo de la 4h du matin Bamako ya le samedi 28 octobre 67 4h du matin 300 000 personnes ils ont pu le Bamako 300 000 c'est joli Badjuli mo bakme saba kabo Bamako ya 4h du matin ka soro Modibo fo Modibo bugu ala ka forola la fe yalendo mo tara fo ko Modibo amiko on te soutient que la longue marche de Modibo Bougou du 28 octobre 67, marche de soutien pour la révolution active de Modibo. Au tara 4h du matin, quand Azor Modibo Bougou, Modibo ni Yakuba Maïga, premier vice-président de l'Assemblée, colonel Sékou Traoré, chef d'état-major général des armées, Abdoulaye Wolegem, qui était l'aide de camp de Modibo, ou le de Koumbe. Ko Djama Obonya Bala. On y baraju ko Modibo ma on nana ambi synchronement don ambi ko fo saya ka to wala sankelen ko c'est dans un Modibo yelo o sera na muya maka akaro marque de soutien pour soutenir ulu misra mulu kana ka fa kana bi odumbina o nga o ma fa bi ne bali sera de saya bali ba manoko oui donc wole kera kuma ga chugo chugo ke ala ta de Ablay ami do de ke nam nunu ko mun kera ka teme ala ka o ke kalani nam ka de mo lu kro ma Ablay mo ko kolema chefari fanga wari togo ko ala de bodi oche na ban fana sera ala de bo ba ma to ba a tigi de setala ma wala setala garde côté ma bali wala chefari ya tala duguni ko fama bindo ko fangate oche oche aw fanga bindo fangate o sabula fanga wala de wuli ka adafriu écoutez fanga flamino bamana ko de ko fama bindo ko fangate fangate ko ni fama fana bina fen flado ko ni fama bina ko kono bi yerege oche ko ni kono me yerege ko sheba na de la ka
ano fa mo ko bijense be ba yini kata yoro wala soro kata ikundu yi voilà o de kan fa ko ni fama bina ko kono bi re amba ku nyelu muye musukoroba do kono ma ko formation jugu fodo ya bindo yi o che no te ni wa ina ko mo jagila ba gable awo ni jama la tisiu ayo kambe ala ga do re ida